Balima Anyokma, très urgent. Balima bien vendredi 13 février 2026. Ko imam Diko Bora ka message do ci anga Mali nyamogoma. Assimi Goïta ma. Ko Assimi Goïta ka fere sugubeke. Ko fere ka soro. Mumbato Mali surasuni bira daraka mogo bise ka ben soro chukumna. C'est-à-dire que ko Mali ga négocier ni yada gali ka mogo yi. Ko imam Diko yo kuma defo. Ko nama ke ko wati tobe na gele ka ta fede. Imam Diko yo kuma defo. Mogo chama bora ko imam kuma na sebene flarola. Ko imam ko sebene flarola. Imam Diko a lancé un appel Imam Diko a l'appel un appel aux autorités maliennes. Dialoguer avant qu'il ne soit trop tard. Abeba kalama ko bina jaraka mogo marfatugu beba mogo ken kono abo kalama. Malien bela jelen bo kalama. Imam Diko ko auka dialoguer yani akake trop tard. Aya faka da ko chama bora ka imam neni nerebe na imam jabi quoi. Nerebe imam jabi buyani karama konana. Imam ko Assimi ka négocier ko sinon ko ça va être trop tard. Imam Diko Assimi Goïtani man be négociation chaman kera. Wallahi. Depuis Imam Diko be bamako abay dialogue ko kuma infola. Tisara made juguya angi ayasi videoman chaman bolé. Imam Diko Bora ayo kanga dialogue. Oh mais Assimi Goïta ere ka conseiller Yamusa Kamara, général Yamusa Kamara, ngoko ko la violence ne met pas fin à la violence. Oko marfachi te keleban. Na kanayamba video kala. Tise aramadenga ke horonya e kelindi. Soyez horoy, soyez horoy. Yana kata baga Imam Diko makoye ni kuma info. Assimi Goïta erebe ka ke. Donso ni autorité mogo be kala jimana. Ko donso kode. Ko Mali fanga mogo. Ko lu kode ko fo oluka son jadisu tama. O kelete banjakara biwa. Ori imam imam de Assimi blaulawa. Dugula demunu tara bengan ke uni marfatigu ni nyonche ngo Assimi de autorisation de ko Malien kaita faraja disuka. Muna ote kuma ula nawe au fau deunde nawe halala deunde. Est-ce que imam Diko ko ka Malien kata faraja disuka imam mo fo mais Assimi yo fo. Assimi autorisation di ku ka fara uka. Ni avocat kala bela ni tana sega kan quoi ngo doso bora dongo kata keleke uyuba ngata doso deme ko parce que ko lute fait ko ma jugu nga dimolu koro Assimi be ka négocier muna ote kuma ula imam bora ka demo fotora bora be ko neni fambe imam be ka mu fa ko ke Assimi me ko ke déjà Assimi ko Malien ka son bengama ko Malien ka son ko jadisu ku mara ko donso ka son ko jadisu ko lu mara Assimi oke ate kumulo a panafricain escroc den chamambe ki dado ko na ute ka nyini nya do Imam Diko ko de Assimi ko benga foka inuche ube bamako munu me mangangolo chira wa chama ni wallahi billahi nunu be bamako kono akolo sa yerela Assimi Goïta ka général Yamusa Kamara o yere de la ka kuma kelen fo Imam Diko ma kuma jugu fo de Aish ne kente négociation fait ne ta fait bi ne ta fait chini mais ne te moko kele ki be ka ke ne gen maida sinon nga Assimi be ka ke Assimi te ka war duma wala sa siter nu nga teme ya muno te kumola Assimi te sedi ne be mu fo Imam Diko nyana Mali problème ye corruption di Assimi corruption de kekojugu Assimi waru chouin donc ni jamana kera jamana corrompu dro ate fanga soro ali armée te fanga soro Mali problème be odi imam ika baraji bi nona imam ko kanga négocier ni majugu yi mais Assimi me ko kew me fo imam ngena aya ni video kolongolo imam ka soro ko Assimi Goïta erebe ka négocier ni yi ate sara attaché parce que aller retéché quoi Assimi ka général Yamusa Kamara o bora ogogo marfachi te keleban o kuma falo o digira John la o digira
Dr Choguel ko kala Maïga la Choguel Maïga bora ka Yamoussa Kamara defa anga nyoro la mefolo. On a essayé l'armée qui était désorganisée et terminée jusqu'à un certain moment de leur donner un certain nombre de moyens pour les mettre à hauteur de mission. Des victoires ont été enregistrées ça et là. Sauf que la victoire militaire n'est pas un objectif politique. Or, la paix que nous recherchons est un objectif politique. On n'arrivera jamais à instaurer la paix par la victoire militaire. On n'arrivera jamais à instaurer la paix par la victoire militaire. Aou djumé boraka kumana nawe halala dundi. Nye général Yamoussa Kamara ko sera soube ka marfa chim ka kote nani pay ko fanga sigi ka foke aw kume sinogo la odon me jamana ankara jamana ame jamana wolo jumena awa ira ka tem awte maliko kala abe mogo ko kala la Assimi yere ka conseiller général Yamoussa Kamara ko sera soube marfa chim na kote nani bengi ko fanga sigi ka foke a fora digra Choguel Maïga bora ka jabi ango fara la même ni filimu de beka la même découvert qui pensent que nous on ne les connaît pas. Nous on connaît tout le monde. Hein. Moi j'ai entendu des gens dans les micros ici. Ah vraiment le gouvernement est trop belliqueux, il faut négocier. Et puis la guerre seulement ne résout pas les problèmes. Mais on n'a jamais dit ça. Mais personne ne va nous inoculer le virus du défaitisme. Quand on est en guerre, on se bat. Les militaires se battent. Les diplomates négocient, les opérateurs économiques font leur travail. Mais si un militaire se met à faire la diplomatie, pour venir dire aux gens de ne pas se battre, la guerre seulement ne résout pas les problèmes. Mais ça c'est quoi ça? Dans chaque pays, chacun fait son travail. Les enseignants enseignent, les médecins soignent, les diplomates négocient, les militaires cognent les adversaires. Donc on arrête avec cette histoire de négocier avec les terroristes. Personne n'acceptera. En tout cas, les populations du Mali n'accepteront pas. Moi, je connais l'état d'esprit des populations de Gao, Tombouctou et Kida. Personne n'acceptera plus des négociations bidons dont l'objectif c'est de sanctuariser les terroristes. Voilà. Des négociations bidons. Tellement digra Choguel la fo Choguel bininga fa bininga bi. Mais Assimi be ka fo. Mais imam de ko yo kuma mu fa ko ga négocier. Mais Assimi yere ka général Yamoussa Kamara bora ka fo kuma kuma aw kuma aw na la che. E che halala ka di koy. Isi ka ke halala de ki be ni yeki. C'est-à-dire kuma flebe nya koro kwa ama kuma woklo kana ama kuma chinois kana ama kuma japonais kana akuma na bamana ngande akuma na français la awa be ya famia fana. Adon Choguel bora ka Yamoussa Kamara jabi kante négocier. Moga bana kante négocier ndiadi so Assimi ya bekele. Assimi doso fana kele. Oni imam diko ito Mauritanie nga siko kuma kele ka yo krimiye wa to krimi sa ke horon yesa. Kuma bana. Imam diko ala ki miangoro. Imam debe ka Mali chide ni afawana de. Imam te malabli ay fara bo che korobala. Imam diko merci beaucoup. Mais mon fois imam ngena Assimi be ka négociation kede peut-être imam ta kalamari sinon Assimi be ka négociation kede c'est-à-dire Assimi go ta desera da tishedi ati jamana marachugula boni tisse itisse ko Assimi tishedi kuma be fleni donc nyen yoro de ke ka ira maleona ka foyena imam digo makuma jugu fo aya o doka sinogo ame doke Mali fait bébé France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, Warichi Nogala, Senweb application téléchargée à téléphone kondana. Na Senweb application téléchargée à photo fila abene se utungara ka code promo do urgent do 10 € beno ya reta ko fa baka banque information be do asumo be malla Sénégal ko bar Cameroun aboluka orange numéro ta no to be karate ka na Warichi ma ba so orange ma sur place. Wata jabe Warichi dorome kele auta sara donc o de kundo malien et Senweb yere photo fila na télécharger do ne ka code promo urgent abo do 10 € beno ya reta o de kunda ka be ciao.